y'a mɛn kɛnɛ jɔrɔ la yɛrɛ e k'a to ne ma dɔrɔn i y'a faamuya. Tangara ani ko ten nka n bɛ n hakili jagabɔ fɔlɔ dɛ fo ni min yɛrɛ fana ka kuma fɔlɔ n'an kumana n'an bɛnna min kan ayiwa tɛna se ma k'o kuma ɲɛf'i ɲɛna. ayiwa n'i ko ten mais i kana to ka fama ma dɛ. n'Ala sɔnna n tɛ fama ma. n'i ko don n'i ko tɛ o kɛnɛ fama ma. n tɛ fama ma. i y'a faamuya. n tɛ fama ma bilen. Bavier mun yɛrɛ tun b'e la o don na i kɛcogoya ni kuma ne diya dɛ ne yɛrɛ tun y'a fɔ Tangara ɲɛnɛ n ka ka nin ɲininka n k'i kɛcogoya ma ne diya dɛ i kɛcogo bɛɛ de falenna n ma se ka foyi faamu walayi. Imani foyi kun tɛ ne na y'a dɔn adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na kuma dɔw la adamaden yɛrɛ de bɛ bɔ i cogo la ko ka ca. mais nin t'e kɛcogo ye ne ma dɛ hali ni e dusu man di e la e ni ne cɛla tɛ tantɔ Bavier. Wallahi foyi kun tɛ. Ne yɛrɛ kun siranna mɔgɔ bɛ don mɔgɔ gasi la mɔgɔ ɲinɛ ma dɛ. Ayi o ci. Voilà Simani. I nali diyara n ye kosɛbɛ. N yɛrɛ kun bɛna mɔgɔ bila k'i wele. I b'a dɔn ɲɛnamaya ye sababu ye. E ka yan lasɔrɔ sababu bɔra ne na. I ni Tangara ka ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛnɛ sababu bɔra ne na. N'a ma ɲɛ ko fɛn o fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ n jɔyɔrɔ ka kan ka y'a bɛɛ lajɛlen na. O jɛlen don. O tuma na n bɛ fɛ k'i tulo lasɔmi. O ka di ya? A ka di. Ne y'i lamɛn Bavier. Tangara ka muso ko don. Muso ko ne n'a cɛ la a ye dɔ de ɲɛfɔ e ɲɛna yan. O tɛ. A y'i kan bɔ muso wɛrɛ de nɔfɛ k'a bɛ nɔfɛ. Tangara k'i kan bɔ muso wɛrɛ nɔfɛ yan. Bon e dun b'a bolo furukurunya de la. Tangara k'i kan bɔ muso wɛrɛ nɔfɛ o tɛ se ka kɛ dɛ Bavier o tɛ se ka kɛ wa ne tɛ jɛn n'o ye. Daga wuli tɛna ka bɔ fɛn o dɔn e bɔtɔ min muso ka ci yɛrɛ mɔgɔ dɔw de ne wele. Daga wuli e kɔni ne ka bɔ ko kuma de fɔ kuma de. E terini jan de ye wele tuguni. I kɔrɔkɛ kɛ a n'a sɔrɔ i bɛ ba ye. Action. Daga wuli u ye mun de kɛ e ɲɛna n terikɛ ɲuman de ye a ɲɛfɔ n ɲɛna. Kɔrɔkɛ de ne wele ko ne ale fɛ ne na terikɛ ba ye ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ma. O tuma ne ko ne dun kɔrɔkɛ ale ko e yɛrɛ ko tun bɛ ne kɔnɔ kɔrɔ. Daga wuli ko ba ye wa fɛn min ne tun bɛ fɛ e ni ne grand frère de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka la daga jalan sama ka bɔ an da la. Mun bɛ taa ba ye wa sɔrɔ la yen a n'a jelimango in mɔgɔ jelimango in. E dɔgɔmani o yɛrɛ ko tun bɛ ne kɔnɔ kɔrɔ. E kɔrɔkɛ ale filɛ a jɛlen don ne yɛrɛ jɛlen don wa a cɛkɛ ne yɛrɛ cɛkɛ n'a ye den sɔrɔ la o tɛna kɛ diɲɛ wuli den kabako don. Daga wuli o ko banna ka ban mun ka gɛlɛn o ye e tari la bɛ ni mun cɛ a b'i sɔrɔ mun na i cɛ ka ɲi n'a ye i jɛlen don n'a ye a ko tɔ to ma ne b'o ɲɛnabɔ ni grand frère. Ayiwa bon komi e b'a bolo furukurunya de la donc o kuma na kuma in bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ fosi nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ ni e ta in de bɛ yɛlɛma ka kɛ furu ye i kan kunnafoni o dɔrɔn de don. Tiɲɛ n'o Bavier ne nana furu kunkurunya bolo de ma mais furu ni kanu tɛ kelen ye dɛ a fɔ a ye Bavier a ka ma kɔnɔ n bɛ hakili la munumunu a kana mɛn a kana muso ta ɲinɛ ma dɛ parce que hakilina dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Basi tɛ n y'i ka kuma faamuya n bɛ kuma a fɛ ayiwa nka kangari gɛlɛn bɛ n yɛrɛ bolo ka da i ye i k'i yɛrɛ kɔlɔsi. K'an yɛrɛ kɔlɔsi wa Bavier. Awɔ bari sabu n bɛ Tangara dɔn wagati min na yan position foyi t'a la. N ɲɛ b'a la tile fila in na a b'a la ka dɔɔni sɔrɔ n bɛ ka fɛn dɔw yaala sisan n kun tɛ minnu dɔn a la fiyewu. Joli ça va? Ko bɛ cogo di? Baasi tɛ yan. Dɔgɔmani. Ça va? Ça va. I grand frère dun?
Ang dale me sokonore. Est-ce que ma boga ta bitigi la? Mais bisa ki sigi ka kono. Eh Fifi. O ma tika ne ga apeli ya. Inde be ke wole tika nga apelta. Kuma chama bi wole tika nga apelta. Uma mune be. Ay ne ga téléphone batterie ko bana de ko. Ne ya do courant re. Ne ya wultu ko ne ya ma perdu ko tene ko fene do. Oh, problème to lagi. Mais te wulanga no ko kiren fiya. Ne ma bubila wallahi. Ube wulanga no ko ki. Bayere jilma ngabuha abina mokoka pilambe chin sanno Afifi ni nga feko kuma fi na depuis dongo kuma ko be jori fi ha bay la ha ne tante saga jere ma mun ne ma wala mu saga jere Fifi ko ti saga jere ha mo tigila min tenena Fifi era ga lajisa depuis ne nga ko fi na domina dongo do be ga réfléchir la ndiga saga suno Fifi lajisa ikadne turu wallahi kana ni kiensa bay kana ni yere kala yan ko wala bi mo ko wala ko yere bi mi fina tisga ma shanga ye tire jalla ban okay problème tala akoni cliff la ni avec garam saban garam nanu ke cliff la ni na aywa o komana o nyuma e miye iki yere koloshi to min be mabi ita kulo yere o e ka kuma koro samba vie ni ma te ka foi de famanna ala ka makana kulo traumatisé quoi e mi fega min fi nyana doron iki yere la koloshi ya hakili tu yere la kuma yo odi ni to ka kuma te minana bus sugo buso yoro de hakili tu yere la ba vie srad ni ma ne na ta folo bashi foi tala ala ka here fanko ni na yere bi ambe Bina daira pikira ne bulu kaba kuyi enyire bina bulu shunyere nyana e ma do ni muso in kafsa tangaram no ni de ni na fulo de tay chinye walma ni na fulo ta de ngalwi mina yira tangarala ko kaba ko de sigilen ka jana jole awte mbaw ko du nyogona wallahi al na be karete faka boli ɲɔgɔn ye ni ala cɛ ne Bye. Bye. Centrige ya famo wallahi kasuru ni ne yere botola de fete Ndi boto fle boutique la san Centrige muisoro e ki konona fili tanto centrige fifi ka kodo do sa mun kera ne ni mi ka ko yere boro kalama ko sabe voilà mon action clé de fle kana passer ni fifi fana ci e to godi cɛ ne fifi la jo billahi kun fofone est ce que ne kunkolo bina ɲani ko ina wa a to godi a ko mu a ko ko ŋa fara ka bɔ a la ko ale ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ka kuma tan t'a bolo cɛ Ali ne sara koyi ne bɛna nin ko kɛ cogo di non ŋa cɛw to ma n bɛ tila ka fɛɛrɛ k'o ko la i y'a faamu wa n'an ka taa te sigi kɛ ayi ne tɛna se ka taa u sigilen bɛ gakɔrɔ yen taa u bɛ yan i bɛ t'u sɔrɔ yen ne bɛ taa n ka ci la ok ndaga wuli n y'a labila ko ne mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ndaga wuli mun diyara ne ye an tile grand frère ça va grand frère nana grand frère ça va oui ça va aw yɛrɛ dun cɛ aw bɛ groupe nɛrɛya la yan dɛ Fifi ne yɛrɛ kun mago b'e la o grand frère na i sigi yan ne bɛ don so kɔnɔ ok grand frère mago bɛ na o ka di yan awɔ o ka di i jɔ ta fɔlɔ ne hakili o don ko an ye wele ka ci dɔ f'i ɲɛna n'o ye n terikɛ Bayi ka ko ye sisan ne ni Bayi bɛnna a ko k'ale ne ye ɲɔgɔn ye ko i y'a jira ale la a ka fara e la quoi ma se k'o faamu dɛ ko n'i ka jɔrɔ Bayi la i tɛ jɔrɔ i yɛrɛ la fɔlɔ e b'a dɔn e yɛrɛ kun ko ka di ne ye e Bayi ko kuma fɔ ka ban wala i y'a bɛɛ tiɲɛ ma Ali i tɛ kɛ ne fɛ sa wala i b'a dɔn ne bɛ fɛ yɛrɛ de toro wala ko wari ne toro Fifi dɛ wala i ka nin ko in a bina n da kan yɛrɛ de mais est-ce que e b'a kalama e terimuso ye ne dɔgɔnin ye
n'a fɔra e fɛnɛ tilara ka na nin kuma fɔ tiɲɛni yɛrɛ la n'i y'a dan ne ma e ni ne ta an k'o bɔ a ma an k'a kɛ Bayita ye. Bayita tɛna ɲɛnabɔ e k'a fɔ dɔrɔn k'i bɛ ne fɛ i k'a tɔ to ne yɛrɛ ma. Bon ok ni ko ten e ni jɛgɛ bɔra Fuseni ka jɔ kɔnɔ ka na Lasana ka jɔ kɔnɔ filaninw ba de na ɲuman kɛ o sinon tiɲɛni yɛrɛ la fɛnɛ kun ka bon ka nin ye mais komi Bayi de kɔnna ɲɛ quoi ya ok ni ko ten problème t'a la kɛ ɲɔgɔn fɛ mais tɛ janfa fɛ dɛ. Ne yɛrɛ fɛnɛ tɛ janfa fɛ.